أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بل ما أشرف لا تي في لجبو أمبو فوني إسلامي فوليكا إنوي على كيسينا كهينا على كوكينين أو بلا جرينكا أمبي بمكو جانجيلا مسوكا كالانسو من بي نو توكو نور الهدى وجرانينا كمولودو بالابن مولودو من wele bla islamu makabo fam bela jelen fe anyi min soro akene konnana anga jega la jenyon fe Otmani ma mi no be kira fe I will tell you ma fe olu ku tloma jo kira kanumba doko akaramogoma ko ale jarabi ala kira yi sallallahu alaihi wasallam aba fe ka ala kira yi ale be ala kira fe amena me ama kira ya nyala ama yesugula ale ta fe kasa kasura ma ka kira yi sallallahu alaihi wasallam kale ya me kuma kauna aga kira muhammadu ko sallallahu alaihi wasallam kira galuntiga bali sambi woroni sansaba galun mabo ada muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako aka kuma kauna ako man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi ako ni mami ne ala kira muhammadi sallallahu alaihi wasallam sugula sigatala kibena ale ala kira ye siga foi tala shaytana tise kiyere ke ale ala kira ye sallallahu alaihi wasallam ako aga sheguma ako aga karamogoma ne ba fe ka kira ye ne be kira fe ni mauludu ke shiya chama tara umrala katabo ala kira ye adarala madina kanjo akuna kafu wassalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah assalatu wassalamu alayka ya khayra khalqillah ya man arsalahu allah rahmatan lil alamin abonye ngeshiya chama ma ala kira ye nkara mo mba fe kan bulumine kan do sokono sumi ndimbe aseka ala kira ye sallallahu alaihi wasallam jallo iskai karamo ke gwama ago nga kalande ni ba fe ka ala kira ye ta chugo de bala dunda de bala shuina ibn asrafana dunve ni na surafana du shuina mena chugo do fiye ni yoke ibe ala kira ye sallallahu alaihi wasallam ya rabbi ala kira yeli ala ma no bara ya rabbi hamidu kalande ilabe akorotora shukaku shukura ani bulidana akaramogo fe kanisi kigu akaramogo la ahaklila tigale ko bishuina koni alebe na kanumbaye alebe minfe kateme beka ala erebe minfe kateme beka ale min kanu kateme beka ala erebe min kanu kateme beka hamidu doye ala kanu ala mogotola me ala erebe minfe ala erebe min kanu kateme beka na yi bolojo ala kone ma dan soro ni ncheina ako wa innaka la ala khuluqin azim ako muhammadu wallahi betugo baka wa innaka la ajran ghayra mamnun muhammadu wallahi sarababe ay kira be wele atogo jema qur'ane kono fuche ba kelemi na ma songa ta atogo jema wala to go muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala tirike ala gundo fonyo muhammadu rasulullah dan fengelen da fale muhammadu rasulullah kalande haklila tigara aba fe ka ala kirai ani sojara ka be ala kirai shuina ayisi kramo ka fe kramo ka surafana labe o surafana du doni ba do ko surafana en kunye jege Allahu akbar jege duna ufara sisa kalande ko ka ba fe ka jimi kramo ko ama neka ala kira ema fo ki ba fe ka kira yiwa ni ba fe ka kira yi otuma sharti fola mi bi ka kalana shuina jite mi dumuni ko fe takana jimi nte jimi dumuni ko fe ako kramo ga gelende ako ni ba fe ka ala kira yi jito yi ako nyala ne ba fe ka ala kira yi al-islamu wa jito yi
karamɔgɔkɛ taara bila so kɔnɔ a bɛ si so min kɔnɔ ji a ye dɔ kɛ glacière kɔnɔ ko karamɔgɔ ma ko assalamu alaikum karamɔgɔ y'a laminɛ wa alaikum salam a ko i solila dɛ a ko karamɔgɔ n bɛ soli e y'a fɔ ne ye sɔrɔ ko ni ma ji min ko n bɛ sogo kira la ne ma ji min n dun ma sogo kira la karamɔgɔkɛ ko e ma sogo kira la a ko n ma sogo a la a ko i dun sogora mun na a ko sura ne dalen n sogora sanji bɛ ka n gosi a ko ne dalen n sogora n bɛ ka don ji la n bɛ ka n ko baji kɔnɔ ne kɔni ye jimafɛn dɔrɔn de ye karamɔgɔkɛ ko a ma a ko kalanden e sogora i sira k'i miiri fɛn min na i sogoro de la e sira k'i miiri to ji de la o de la i ma sogo foyi la ni ji tɛ o tuma n b'a fɛ n'i b'a fɛ ka kira ye i b'i hakili bɔ ji kɔnɔ i b'i hakili bɔ ji kɔ i dalen i ka da ni kira ye i wulitɔ i ka wuli ni kira ye i dala gese a ka kɛ salatu ye alakira muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam a ko n'o kɛra i bɛ alakira ye sallallahu alaihi wasallam hamidu kalanden taara k'o cogo ye n'a y'i da a bɛ miiri alakira la sallallahu alaihi wasallam n'a wulila a bɛ wuli ni kira ye hamidu a ma mɛn a nana alakiraba muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam ya rabbi kira yeli ala ka nɔgɔya ni ka bɔ kuma la karamɔgɔ madu tun bɛ o ye kɛnɛ sɔrɔ ka kira ye dɔnnibaaw ko ko fɛn naani a fɔlɔ ka seli caya alakira muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam ala k'an ka salatu cɛbaw ye amin ya rabbi a filanan alakira y'i bila baara fɛn o fɛn na baara kɛtɔ i k'a bila i kun na ko kira de ye ne bila n ka nin kɛ a filanan baara kɛtɔ i bɛna kuranɛ de kalan a fɔ i kɔnɔ ne bɛ kuranɛ kalan ko alakira de ko ten n'i ye kuranɛ kalan k'i ni ala bɛ baro la kuranɛ harifu kelen o harifu kelen a bɛɛ bɛ sara ni baraji 10 ye karamɔgɔkɛ y'a fɔ fila a sabanan i bɛna baara o baara kɛ o baara kɛtɔ e ka bɔ yen i ka alakira ye o baara kɛtɔ sallallahu alaihi wasallam andani na la laban al khidmatu li ummati muhammadin sallallahu alaihi wasallam ka alakira muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka amantu ladu o kɛra silamɛ ye o kɛra kafiri ye o kɛra mumini ye o ɲuman kɛ kira mantonw ye nin fɛn naani dɔnnibaaw ko ni maa min ye nin kɛ i tɛ sa fiyewu f'i ka alakira muhamadu ye ya rabbi nin naani kɛli ala ma nɔgɔyara ni o tuma hamidu karamɔgɔ caman ye kɛnɛ sɔrɔ an bɛ ala deli san wɛrɛ bi ɲɔgɔn don ala k'o jira an na an ye baara in kɛ ka jurumu min to an na ala k'a bɛɛ kafari an y'a kɛ ka hami minnu to an na ala k'o bɛɛ dilan ala k'o kɛ alakira kosɔn salatul fatihi barika Sheikh Tijani hɔrɔma salli ala muhammad an minnu bɛ wajuli la mun ye n bɔ a kalama an bɛ munumunu na u ni ɲɔgɔn cɛ bamakɔ ba kɔ n'a ɲɛ an wele o wele jamakulu fila nin tɔgɔ bɛ fɔ n bɛ ka kelen tɔgɔ f'i ɲɛna nin ye denmisɛnw o la denmisɛnninw a t'a jija mali a sini bɛ aw de ɲɛ n zirin tɛ mali sini bɛ aw de bolo wa cɛkɔrɔba ɲuman bɛɛ bɛ ala deli mali sini dilan denmisɛnnin dɔ ka bɔ n ka so cɛkɔrɔba ɲuman bɛɛ bɛ ala deli o la hali ani cɛkɔrɔba minnu ye salon kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ nin na yan ani musokɔrɔba minnu ye salon kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ nin na yan ni bi ta bɛ ka kɛ k'u to kabiru la se t'u ye n'o tɛ u bɛ telefɔni ci wula nin na o la n ko n bɛ n ta fɔlɔ u la n ka miniti fitinin nin k'u fo u k'u jija ka dɔ fara diinɛ kan u ka belebeleba bɔ dɔn na zayiri sumara a ye dɔ bɔ dɔn na baraza sumana a ye dɔ bɔ dɔn na sudan darifuru sumana sudan karitumu sumara a ye dɔ bɔ dɔn na silamɛw marifa mankan kɛlen bɛ ka diɲɛ kalaya bi silamɛw suta mobili tɛ ka jɔ bilen dɛ silamɛw gɔngɔn tɛ ka sɔrɔ ka da misiri suta barangali la bilen koyi basa n'i ye gangan datɔ ye a la bolo famana a ma de bolo tɛ ka fama a ma wa bamakɔkaw an ka goudron principal kelen-kelen nin bɛɛ bɛ mɔgɔ waaju hali e ka Maɲanbugu goudron nin a bɛ mɔgɔ waaju dɔ na fɔ ko munna n'i ɲɛ b'i kun ni sen b'i kɔrɔ n'i taar'i jɔ goudron da ninnu na
wallahi be se eri ma yoro la ni shuta mobli mabo sanfela la kana temeila abebo dugumala la ka temeila ni yo shuta mobli la jo ibita jeni do de shuda len soro kono o ka parali finu mbo ka valisi kono bi fere bo la bando no kana bi no ye kasange ye fini pochinta chagora ba kolo logi kolontiki kana dimi o ta chagora ba kolo ya logi kolontiki utume ala kiraka jamala salimani farisi una nyogono utume kiraka jamala utuma chagora ba logi kolontiki ete kolonye chagora ba luwanse ko soti bolo ete kolonye chagora ba fanta daga sigibali kle kono ete kolonye chagora ba kolo to be misiri la chagora ba mbe damboro la jiye ko sito wuli ali jumata do wuli o be fagali la indoro sani saya ka ere faga domi gwara nya faga fa saya bina le ere faga ni fagali kadi o be fagali la alo tege batuwar la wala chagora ba ni kuna kadi imena retraite dim sanu ngoko bwa ekitake ala bato ya ambe du balo ni chagoraba kuna kadi abeye ni kene sugude ka ni chagoraba kuna kadi abeye misiri ladi ni chagoraba kuna kadi abeye sudoro ladi ni chagoraba kuna kadi furusamina nyunto abito ladi ni chagoraba kuna kadi atabege mo demsani blasrai o chagoraba kuna ndi ali bloki kolombo kana al no be luwansela nga chagoraba kolo min ko to be sunguru tigela sumna ko abe furoki akelen dama chun sankurushi kabo abe demsanu ngoni bogotigi min ko baba ikana ko reda lanti fa bongi ba fa bode kabini samuri tle mawulu iba fa bode bamana nko anni mafa tola isigituma jate mina kuna ikawuli chagoraba sunguru tigela demsente babulo wari babulo ite ko rejolola modeni mi shi mana boga beima ini majigo fe otuma chagoraba ka kuna ja o te sunguru tigela hal ni miliyari bi bulu chagoraba ka kuna ja o te damboro tagay chagoraba ka kuna ja o te mana geranwe chagoraba ka kuna ja o te sinimana tagay o dimseri minye ni be jato ala ka be seto ay ki sembo mana la ikome ala barka la kene sugu ni organiser ba demsanu a photo do le ayere ye chila koni ala ambe kene sugu min kani na kene sugu dabora demseni munu be organisation na itu ye ka dumuni kani to ma dumuni ke itu ye ka dumuni kani to ma dumuni ke wa o demsenu saya manake shudo ngirimba bolu de ku shu la se nyege na olu shu kolen tali olu shu da alimami nyefe olu shu bla suta mobili kono olu kaburu seni farajala na olu otuma demsanu de bise otuma ye chamange demsela otuma kibe demsela domi chamange sani ka koro flana ni be kele yala domi chamange sani ka bana sabana ifrele me domi chamange sani ka degun nani na islameu ika ibe nyina klise makabla la domina kotekene yawa sani ka ile makaburu la ika doke islameu ni fende madama ni menyo kontrola olango menga wati ngurune ni gademse umfulila chagoraba do konema ko madumya aya fanyina mali village ndo de la madumya ika wajuli bekadine fokele ika wajuli kele me o manne ngoy jo muye ki be demsenu tandoli minge ku to nyie kiela ki be ga demsenu tando kasro be dlomina ki be ga demsenu tando kasro be banen na katagama ani kamena ngoro buguli do naw kamena ngoro ni buguli o fana baka me ko denge be mbolo demso wa denge demso du kamena ngoro ni buguli ni bi fa kamera bali ya irade nimba yira ko silama ya to chena au kadula de kamle ngoro ni buguli kamle ngoro ni bayasiri pd nza goro jegeni ala demo denga wala jurubi bala otuma kamle ngoro ni buguli manga nyafi mangante wajuli frema tumala ni tumala mbutige ye nga nambe demza nyima untandola mingo ko majale no ngo kana digila jatigi ke demsa nyuma ntando kunye minye olu de be se kolo mfanala ngo farama u de be nyon kin rodo farama fen ibita soro quartier kono demsen do son kemeni mugambe bala jugumana fa de sera la
mɔgɔ dɛsɛra la wallahi silamɛ denmisɛnw bɛ tɔnw na yɔrɔ bɛɛ bi cogo min n'a denmisɛn kolon sugu y'i tɛgɛ di olu ma a bɛ ɲa i ka juin minɛ tɛgɛ ta ka di u ma n'Ala sɔnna ma wajuli ni denmisɛnninw ka mouvement faralen ɲɔgɔn kan i den bɛ juin bila i den bɛ dulɔ bila i den bɛ capalo bila i den bɛ biɛri bila n yɛrɛ tulo bɛ dulɔ kuranin dɔ tɔgɔ la tugun han awɔ Ala k'an denw kisi a ma dulɔ kuranin dɔ ko olanja jani mena olanja k'a bɛ kɛ olangoya ye a siga bɔ i la wallahi a siga bɔ i la ala mairie ko bina quartier kono don do mo te ni ka dlota jom men tole e pan na ki ga bon 20 ko gun juin mina ni mairie ya juin mina ni conseiller ya tanya bali jumen de bi dem so taka di juin mina ma juin mina ma wala min daga di la cheni otubi segi ko iki berebe demsenu mani mali mo baw beta do mina ibe froga mbe kuma telia otuma demsenu am se ka to wala ndani nga fatuma ja ka ka nyuma nja do awla ni mo were ma don ala barika la wajuli be sebe ne bolo bi kalo kono ko banga do kalo kura kono programme sebe ne demsenu de do ne man ngaw ko ni yameti manyagari salsari sali hadi ala wajulla sewo se kuma la idala mala ko mo tulo bi ladi wa demsanu aya jija école so kono an yawdon yoro bela jelena an yawdon ayra fokambe ko école deun ko munun taw tiena ko bele bu taw koro o tie kangara ko école deun bo école den chama mbabe ni jaman nabi de école den chama be wajuli ro la bi de école den chama be association nabi otuma ibi kaddu mara ko nyingal de genote école ma mo tien otuma kele flana ningongo mena kuma surunya flana muso jamakulu muso ka jamakulu nebse ka fe nyana ala ankle na ukabolo kan ye yambi muso olu debe ku ka san wari nyini kado mauludin na yoro madum ya kelen se ka ge bamako misiri be bamako mauludi ke yoro belaw adale mala tigi ala ta ya ka dine de wa kote ke sababu ko no tem so manaje ku semba mauludi labi atobe to anga kanga gwa ukoro misiri ko otuma muso aji jale me mauludi la ningab sauma ni sumui akab sauma ni konseri akab sauma ni fasadai otuma muso aya ajija muso kunu ni bitekelenye don temena muso tunta salamu lamine choroba unyine ngamunu shibe sambidi uru kono gata don temena muso te salamu lamine ni tani jwa cheri muso de la ga salamu alaikum ni chega surula muso ba ko ifo kamede muso tunta salamu lamine ibo fana te bagoroba mangami ko malaku salamu ani ye cheka me romina ko malaku salamu ite diga muso labli ngam muso awu yanto malaku salamu na ka kalamble unsigi kam walimu farifoni kam walimatu farifoni aya to ataniga aka jija muso ayanda ngoi ayanda muso ngena kumatere uyanda misri lanala uyanda ali maganta ka biongono uyanda mauludi organiser lembu bolo bi kam mauludi ja uyanda ni tara juma dona misri kono ni garnyeta ibe mo ko fola mi misri la muso do uyanda fen kelempe de bawla muso anto fa yana na yo bladron abeje pasi wa ka mauludi be makonya oye muye jinetlo mani fo gansane amsom sani be kele me kuna fen to ebi itame ko sena fen bula de kuna fen galamala jini mana kaka bi seri kibi ala khambe sawaba ma wala ala kiramantu ngani nen ko ala fe ka bo shetane toroma aman sinde ni ala nye minya folo na balla ba kasro fuite ale de kumbe ay fon beblo ma fen bo aka sela jien hina tigido la harata tigido sigata la fema delika fenke ka ko ala ka kelenye wa fere tuna fenke ala ka kelen kofe ala fama ni semale de la abi wasa jien an la hara kishini ne male ala tadu ako qur'ane kono inna allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ako ale ala anaka melekeo ulu sona ka salatu ke mustafa aklara ka mu'minu ya maria
min danbe tiɲɛna ala la k'i danbe kuranɛ ni danbe alakira la k'i fɛnɛ k'i cɛsiri ka salatu caman kɛ alakira kan ala ka kisi ni nɛɛma ala ka kɛ alakira kan an baden silamɛw an k'a dɔn ko aw ma ko in ye alakira ko de ye an bɛ kɛnɛ min kan nin ye alakira kɛnɛ de don wa ɲɛnɛmaya yɛrɛ ye alakira ko de ye wa siga t'a la lahara yɛrɛ tɛ sɔrɔ ni alakira tɛ n y'o fɔ a ye n ka kuma caman na n ko dɔw ko ni yɛlɛyɛlɛnan tun bɛ ala la k'olu tun bɛ yɛlɛ ka ala barika da ala ye yɛlɛyɛlɛnan min d'u ma u ban'o de la u ma sira ye sinon ala ko kuranɛ kɔnɔ suratul imran in kuntum tuhibuna allah fattabi'uni yuhibbukumullah ni i bɛ fɛ ka ala ka diɲɛ sɔrɔ ka ala ka kanu sɔrɔ ka ala ka teriya sɔrɔ ka ala ka yafa sɔrɔ sira fila t'a la taa alakira nɔfɛ wallahi ni maa min tugura alakira kɔ i ye ala sɔrɔ i ye diɲɛ sɔrɔ i ye lahara sɔrɔ nka ni maa min banna ale la i bana diɲɛ na i bana lahara la yarabi ala k'an kisi ka bɔ o la n baden silamɛw anw ye mantonw lasɔn hɛrɛma de min bɔra adamadenw ye ala y'o fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ kuntum khayra ummati ukhrijat linnas munna ko anw ye mantonw lasɔn hɛrɛmaw ye n'an ye diɲɛ statistiques jate minɛ 2014 statistique la démographies ye min jira an na ko diɲɛ da ni bi cɛ diɲɛ san bɛ san miliyari 15 hakɛ la o san miliyari 15 kɔnɔna na k'a ta an fa adama na ka n'a bila sisan na ko maa min tɛmɛna dugumakolo sanfɛ maa miliyari 80 o maa miliyari 80 na ala ko kuranɛ kɔnɔ ko anw de hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan anw ye alakira mantonw ye munna تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله منا سبلا أمن يوم بلا سراني نيماني شينا على دكانغ بدي يشسر على كولا شينا يشسر كسون شينا يشسر كهجي شينا يشسر كجغادي شينا شنجي تقبل ما يغلا كنيس كنيوان تورو ودي على كراي ودي على كوير بعد الإسلام o de la an ka dɔ fɔ silamɛ e de ye maa ye maaw ka lafiya ni fɛsigi yarabi ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma ko munna wa tanhawna anil munkar an bɛ ɲɔgɔn gɛn ka bɔ kɔnkow ma ko min man ɲi an b'a fɔ ɲɔgɔn ye nin dabila ka n'i sinji tɔɔrɔ ka n'i sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ ka n'i balimaya tɔɔrɔ kasa tan anw ka jamana bɛ don min na i ko bi solution foyi t'a la ni silamɛya tɛ solution foyi tɛ mali problème na ni silamɛya tɛ sabula silamɛya de b'a to maa min y'i fa faga i n'a bɛ se ka sigi ka dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ ka tila ka yɛlɛ k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma silamɛya kelen pe de bɛ se k'o kɛ silamɛya de b'a to maa min b'a la k'a fɔ ko a ye kojugu ta k'i sɛgɛrɛ i ɲɛ b'a la dɛsɛ b'a kan k'i kunna nafolo bɔ ka hinɛ a la silamɛya de b'a to i bɛ se k'o kɛ diinɛ kuma ja tɛ kunfɛ kuma tɛ cɛ min ye Hamza faga alakira alayhi salatu wasalam alakira Hamza a bɛ faga don min na a digira alakira la ka se degré min ma ala de b'a dɔn mais a tubira an ka ni alakira bɛna sigi a dinɛ kelen kɔnɔ o la an baden silamɛw an k'a dɔn an ka diinɛ o de la n y'o fɔ n ka kuma caman na n ko a fɔra la réconciliation au Mali la réconciliation des cœurs et des esprits. Il faut que les Maliens se réconcilient avec leur créateur d'abord. C'est-à-dire, il y a un peu de ame andousunga kelenye Maliens nga segi ala ma folo. Degu min banka a dola sigatala nan segira alama ka yafa deli ala fe ka segi alama o ye ka ala yafa deli o kɔfɛ ala ye kumakan min fɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'o sabati n'anw hinɛna ɲɔgɔn na ka yafa ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn magoto ka dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna ala ye an da a kun se ka dugukolo in fa adamaden na maa y'an da ka bɔ nin kelen na k'an kɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye k'an kɛ ɲɔgɔn balima ye ko kun dɔ de b'o la o kun ye jumɛn o de ye ko bi ka jan sini ka surun o tuma maa min don min na e ka jan ko se b'i ye hinɛ maa la se tɛ maa min ye donc silamɛya de ye bɔda ye yarabi ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma yarabi ala ka limaniya di an ma o la n badenw an bɛ kuma bila min kan mawulid fɛn ba de don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n y'o de fɔ n ko hali ni o y'a sɔrɔ ko mawulidi ko an tɛ dalilu ɲini na tuguni koyi a bɛ bɛn a tɛ bɛn o tɛ dɛ diɲɛ laban in na tɔgɔ min nkalon min d'an bɛ silamɛya la k'a kɛ binkani diinɛ k'a kɛ mɔgɔ faga diinɛ k'a kɛ jelibɔ diinɛ fɔ mɔgɔw ka mawulidi sigi ala kira ye min ye a ka diinɛ ye min ye k'a valeur fɔ diɲɛ mɔgɔ ye san kalo 12 bɛɛ lajɛlen yarabi ala ka limaniya di an ma ala kira sallallahu alaihi wasallam ne bɛ dakuruɲɛ kelen fɔ dɔ ye ala kira ɲininka a ko fɛn fɔ ɲɛna n bɛ min baara bi kɔfɛ n tɛ maa ɲininka la wa ni n fatura min don arijinɛ kɔnɔ an bɛ cɛ min ka kɛnɛ kan n'o ye Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam an ka dɔn k'a fɔ ala y'ale de sugandi ni ci ye o de la ɲininkali tɛ bali ala kira la a tɛ cun a kan sabula a dɔnniya b'a la a bɛ kuma ni ala de ka kumakan ye ala kira ko cogo di cɛ ma
ako amantu billah summa istaqim da ala la diki kile ni maa min dara ala la iti sɔn ka t'i kungo ɲini jinɛtigi fɛ tugun ni dara ala la iti t'i kungo ɲini wɔkulɔtigi fɛ ni dara ala la e ti taa somatigɛ fɛ yen tuguni ni dara ala la e mago tɛ kolonifilila la i mago tɛ buguridala la e b'a dɔn k'a fɔ ala min ye baara d'i ma o de y'i ka baara tiɲɛ i bɛ sabali a bɛ baara wɛrɛ d'i ma e b'a dɔn ko ala min y'i da n'a ma den d'i ma i ti don dajugu fɛ den nɔfɛ a bɛ den d'i ma o tuma n'i dara ala la siga t'a la e b'a dɔn k'i ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen e bɛ lamaga kɛ nka ala de bɛ jaabi d'i ma donc ala danaya ala kira manton mawludi sigibagaw an k'o sabati an ka ɲɛnɛmaya la an caman bɛ sabali ni ala ye ka ala bato an caman bɛ sabali ka ala kota ye k'a to yen nka ni ala ye lajarabili fitinin dan kan dɔrɔn an bɛ ɲɛnɛ ala kɔ k'an sɛmɛ ala ka dan fɛn wɛrɛ la ala k'an kisi ka bɔ o ma a ko o kɔfɛ suma ka keni k'o kɔfɛ k'i k'i tilen n'i tilenna i bɛ tilen i n'i yɛrɛkun cɛ ka tilen n'i balimaw cɛ ka tilen n'i sinjiw cɛ ka tilen i n'i sigiɲɔgɔnw cɛ i bɛ tilen i n'i ka furu kɔnɔna na i tɛna maa tɔɲɔ foyi ti bɔ e bolo fo n'a kɛra hɛrɛ ye ka se mɔgɔ tɔw ma ala kira alayhi salatu wa salam kafiri dɔ tun bɛ ala kira kɛrɛfɛ a b'a ka ɲama de furan a bɛna to ala kira ka du kɔnɔ sabula an bɛ ala kira ka kɛnɛ de ka diyagoya an ka a valeur fɔ ka ɲɔgɔn hakili lajigin a la Fazakir Faïna Zikra Kanfaoul Mouminoun. Le rappel est toujours bénéfique pour le croyant. C'est ce que le Coran nous dit. Sinon, comment bika foya abebado hakila jigi de ala kira sigi nyogonke atmi nyama ne fura kana to aka dukono ala kira ka dukono mais anna dogon kelenga nyamantina Mustafa e munke anaka kreya anaka bunya anaka daraja sari ka ko ale nye danfe madami here ka bonata adalen ko fe danfe madami here ka bonata wa tigata la talen ko fe anana duguma kolo sanfe anyogona kunte wa tara amataka anyogona toy wa jebi wula anyogona tina onaka bunya na ka titri na ka makama na ka daula awulila kata kafrike ka dukono kata mfamana iman nyama nyenga dukono yala kera chogodi la hala jumene be kibara membila atara soro ambal maket dale no banala wala ni ngo mali solution islamie ni yoro de du ambal maket dale no banala min ni o asura te ala kira ka dine la en même temps bika ala kira toro abe banala ala kira ko a nya famu Mustafa do kai ki kodu Allah kira ko jessi. C'est là où on parle de la tolérance islamique. Notre religion, l'islam, c'est une religion de tolérance, de paix et de l'amour du bien-être de ton prochain. Notre la droïka islamia ma sabatiko. Faut eka herek kanuni mo no eka teme ire. O de ba ira ko tiena ala kira min sabati iyo sabati. Ala ka famille ko mandi. O Mustafa ay doge kafirike ki kodu. Kafirike alaje ako ne de bika ni toro shu ani kle nga du nyama mba cheka tabla ka sokono o zona anaka bunya ni daraja mbaka ni korota mbaka ko ay ala doga chidenye ako bebla ka wuli ka ni nyadane ka siere la anga kafiri masake temeno makai na fo ni chugo anye kodana mine kafiri akona no makai na fo ni chugo wasiga tala ni temi ka min fo tinyade do awulla ka tu ala kira ko ako ala kira ma nabi sheria siga tala ala e kelenye wa ala ka chide muyake ala kira jogo anaka sabali otma ala kira kanu alayhi salatu wassalam ay min sabati o sabati abanami ma bo mo de ala kira wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kenel ladabu amba blan kuna ko ala kirabe wallahi abi ne ala kirabe islameka ngal ladabu min ke ala kiranye koro ala yan kalawla suratul hujurat kono naam daru ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy naam ولا تجهروا له بالقول كجحر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون أبم فك دوكا أقول إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم صدق الله العظيم أقول ني على كربيرو من الصحابة أي لا دبوتا ني على كري أكنا مانغان كروتا على كم مانغان سامفي na bela kra wele akana perenga wele ina foni bem piando wele bem peren chugo mina kanu ke ala kra nyogoro ako ni o ke mumbala ako igabara be chien o kama kasoro ereta do wiye o min ke ko de chien o kama e kana mawludu ke ro la ikanga barajiso me ga baraji be chien mun kama kada ka imalla da buke
ala kira ɲɛkɔrɔ sallallahu alaihi wasallam olu ye ala kira kanu de ala kira kanu o tɛ da dɔrɔn ye ayi ala kira kanu o tɛ da dɔrɔn ye baara de b'a yira ta'si al-ilaha wa tuzhiru hubbahu hadha la amri fi al-qiyas shani'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u e bɛ se k'a fɔ cogo di k'i bɛ ala fɛ Allah subhanahu wa ta'ala i bɛ ka ala sɔsɔ su fara tile kan i bɛ ka ala kira sɔsɔ su fara tile kan ala kira kanu e bɛ k'o de yira kɛnɛ kan ko nin ko ye n'i y'u da ɲɔgɔn ma ninnu tɛ bɛn dɛ wallahi law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu wallahi n'i bɛ ala kira fɛ tiɲɛ yɛrɛ la ala kira bɛ min fɛ i bɛ k'o fɛ innal muhibba liman yuhibbu muti'u wallahi maa bɛ maa min fɛ o bɛ sira min fɛ i b'o de labato donc o de la n'an nana nin kɛnɛ in kan o de la an nisɔndiyara an y'a ye Kulubali ale ye Cheikhna Hamahullah a y'o tɔgɔ fɔ ni Cheikhna Hamahullah tɔgɔ fɔra anw bɛ nisɔndiya an bɛ nisɔndiya parce que ala ka maa ɲuman dɔ tɔgɔ fɔra ala teri dɔ tɔgɔ fɔra waliju b'o de fɔ isrud hadisa salihina wa sammihim فبذكرهم تتنزل الرحمات واحضر مجالسهم تنال بركاتهم وقبورهم زرها إذا ما ماتوا ما نيومو تقولوا كيسا غانزان فو كوكا كيسا لكالي katoku tɔgɔ yɛrɛ gansan fɔ i da la ka to k'a fɔ Abdulahi Amadu Suwadu belebele min bɛ dili yan'an ka taa ɲɛfɛ n b'ale ka baro kelen lakali ye parce que i ye ala ka maa ɲuman ye yɔrɔ o yɔrɔ maalankolon dɔ bɛ bila a la k'a lagosi Abdulahi Amadu Suwadu Muhamadu Abdulahi Amadu Suwadu dili don dɔ la ala ka maa kunankun dɔ u ɲɛ b'a la u maa dama dama bɛ baro la u ɲɛ b'a la Muhamadu Abdulahi Suwadu bɛ nale a bɛ nale min kɛ dɔ ko nin tɛ waliju ye wa dɔ ko waliju wa ko ni waliju do walima waliju tɛ ne tɛna a kɔrɔbɔ sisan k'a lajɛ wa a ko dɔ ka dɛbɛn ta joona yan'a ka se yan n'a nana n'a sera an kɛrɛfɛ yan ne bɛ don dɛbɛn jukɔrɔ a b'a fɔ ko su bɛ aw bolo k'a ka seli n kan n'a jɔra tuma min na n kunna k'a b'a fɔ Allahu Akbar ne bɛ dɛbɛn fara ka wuli k'an jɔ k'a fɔ maaw ko ye waliju ye jɛ e tɛ foyi ye e tɛ fɛn dɔn o de la ala teriw tuma o tuma i bɛ maa dɔ sɔrɔ sigi la walima balimaya la min b'u lagosi n'o ma k'i la dɔrɔn i ma don ala ka jɔn ɲumanw i ma don u ka hukumu kɔnɔ Muhamadu Abdulahi Amadu Suwadu a sera ninnu y'u ka dabali jugu tigɛ cɛ donna dɛbɛn jukɔrɔ ni karamɔgɔ sera a y'a fɔ a sera dɔrɔn u y'a fɔ an karamɔgɔ ayiwa i bɛnna ni nin ye an ka cɛ dɔ an ka mɔgɔ dɔ sara sisan nin sara sisan ko awɔ k'a filɛ nin ye a dalen filɛ an y'a kasa an ye ko bɛɛ kɛ a ko bɛ e tɛmɛna nin ye garizigɛ ye e ye ala ka maa ɲuman ye sela kan a ko maaw ma minnu bɛ yen a ko a ye sufu jɔ a ko kalandenw ma a ye sufu jɔ olu ye sufu jɔ ninnu minnu bɛ yen n'u bɛ ko kalama olu bannen don sufu jɔ la u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn lajɛ la u bɛ yɛlɛ la a y'i jɔ a ko Allahu Akbar Allahu Akbar kalandenw y'a laminɛ mɛ maa wɛrɛw minnu jɔ bɛ u bɛ yɛlɛ la ka yɛlɛ ala teri la ayi a ye kibaru filanan bila ninnu bɛ yɛlɛ la hali bi u bɛ k'a fɔ cɛ ma ne ko a kɛra de i tɛ wuli wa ka wuli ayi wallahi ala teriw ni bilal'u la inna lillahi ibadan idha aradu arada wallahi ala ka jɔnw bɛ yen minnu ye ala tana to yen minnu ma haramu dun minnu ma jɛnɛya kɛ minnu ma ala kuta minnu ka diinɛ ma ko ma kɛ wari ɲini ye minnu ma don maaw n'u hakili cɛ k'u bolo biri maaw hakili la minnu ka diinɛ ma kɛ fanga ɲini ye minnu ka diinɛ kɛra ala yɛrɛ ɲini ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ala teriw minnu bɛ yen wallahi n'olu ko ala ka min kɛ u b'o kɛ ninnu ko karamɔgɔ
kambe ki negende ale ko ala ka jon kulu te negen ka aw may nabillahi yusufa ka isala chemi nana fo kabe yusufa dala korobo parce que mado nana fo ka sobura fendo la ko fo yusufa yi ale refana nana fo ka fen fo ka sura masugo yasa kabe yusufa dala korobo ala ko eta fatuslabu fata'akulu tayru min ra'si ne ala sonama ebe ta masake fi ebe mulbaliya kala abi pembe wa ebe sa ko ay ne masugo de ay hal ni masugo ko kudi al amru ala yo kiri tige kaba o kumala nun ko karamo ambiki nege ni mami ba ko ka masa ka so ngane nege o kumala na masa alhamdulillah ay ala kun we de ben da ele chema wuli wuli loroti wa sura le tara donc jamanay kun fali no ni ma nyuma undela jamanay karamo do bora kuma la sira ya fo wallahi nan segina ni ma nyuma nunu gasrama parce que problème ya muye bi on nga jamana ngono muye on senge islamiyat te galon te bali islamiyat te jenaya bali abe hakedo islamiyat te makorofo bali islamiyat te nyengo ya bali islamiyat te dabali bali islamiyat ta bali ne ka me etolo kibaria dumando be fo ne ka o e mangutu tieye islamiyat to bali islamo nanturu la tlebe gana de wallahi nanturu la islamiyat tlebe gana de fo différence kaye ma min ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah ne ko alabe e ko alate me e min ko alate e be min ke ne rebo kelenge e be glomi ne be glomi me ni sele er sera miseli ebe jena yake ne mi meta jumala ne refna be jena yake différence be mi ne la ilaha illallah muhammadur rasulullah ne o mi fo ay mun na fanya ne qu'est-ce que j'ai de plus ne mon frère la netaka foi donc nantora te sube ko islamia hisnudo alaka tangalado ni mamin dona kono I kalfa alala fendo debe ala fana ba nyini fe karsa bonu nun kono ni borulu kono muna on jamana mawso naka do sufia la parce que sufia ale sigledo aba fiye ko islamia sigledo josen duru kan mais ko o ka giri e ma folo yani katayi ale be josen fladima e ki entraîner o la folo I ka soro ka do josen duru in kama sufia sigledo josen flaka o e jumenye at-tahalli wat-takhalli sufia sigledo ni flaka at-tahalli jogo nyuma be ka nyini ki yere gere ola ko jogo indoila ala kira jogo ku tien foye ka tien fo ko ki jogo yi ala kira jogo kunye ate do kalabanci ala ate do nambarala ne re fana te do kalabanci ala te do nambarala ise ka ke na fo ala kira ayi ma shite ka ke na fo ala kira me munyinna an fe laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ay ala kira muhammadu ladige sallallahu alaihi wasallam donc amba la dige na jogo nyumawi jogo nyuma mun be alakira la ambo jogo nyuma uta jogo nyuma mun be sayyidina abubakar la ambo uta min be sayyidina umar la ambo uta min be amba aisha la ambo uta min be amba khadija la ambo uta min be amba fatima la ambo luta nanyo jogo nyuma uta okmala 600 at-takhalli jugo mun be no ni adamadiya yere sigile do ulu kan aman sembola yeni giter musoy inana doro aka baro damne folo kera ako ay wa karsa e ma karsa ka kibariya mewa ika fa ne kasra inde ne ka teriya teta ne kasra inde ne ka teriya teta ay donc at-tahalli ka jogo nyuma ni ko doila at-takhalli jogo kulu bla
o n'o kɛra o kuma la sisan n'i ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah i selila o kɔfɛ seli bɛ nafa ɲa i sunna o kɔfɛ sun bɛ nafa ɲa i ye hiji kɛ o kɔfɛ o bɛ nafa ɲa o de la alakira ye hadisa dɔ fɔ an k'o lamɛn ne b'o kɛ n ka kuma laban ye alakira ko sallallahu alaihi wasallam sahabaw sigilen ma nin cogo la a ko ataduruna manil muflisu min ummati a ko yali maa min ka jago binna aw b'o dɔn ne ka jama la wa sahabaw ko ya rasulallah al muflisu man la dirham lahu wala dinar alakira maa min ka jago binna o de ye maa min ni fɛn tun b'a bolo sisan a ka jago binna dɔrɔmɛ t'a bolo bilen ayiwa comme marchandise yɛrɛ t'a bolo bilen alakira ko la a ko o ye aw ka diɲɛ jate ye mais silamɛya la n'a fɔra ko maa min ka jago binna o tɛ maa ye ko wari tɛ min bolo bilen o tɛ maa ye ko marchandise bɛ tɛ maa min bolo o ye maa jumɛn ye al muflisu min ummati ya'ti yawm al qiyamah بصلاة وصيام وزكاة وحج وعمرة ويأتي وقد شتم هذا وضرب هذا ولعن هذا وأكل مال هذا وقذف هذا فيؤخذ من حسناته إلى هؤلاء ako maa min ka jago binna o ye maa de ye maa min alikiyama jɔ don n'a nana alikiyama kɛnɛ kan seli ntanya t'a la ani seli caman bɛ na ani sun caman bɛ na ani hiji caman bɛ na ani jaka caman bɛ na mais ɛlɛni a bɛ na fana ka sɔrɔ a delila ka tolo nɛni a bɛ na fana a b'a sɔrɔ a delila ka dɔ ka nafolo dun a delila ka nkalon da dɔ la a delila ka nin ko in kɛ dɔ la a ye nin kɛ dɔ la a ye nin kɛ silamɛya ma bali silamɛya ma kɛ hisnu ye a ye silamɛya ma to a ka jogojuguw dabila jogojugu caman bɛ a la o tuma la ko n'a nana alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko n'a nana ko bɛ kɛ cogo di ala b'o o maaw lajɔ k'olu ye jurumantigiw ye a bɛ fɔ ko tolo ka hakɛ ala b'a fɔ a y'o bɔ a ka seli la o bɛ di tolo ma maa wɛrɛ min ka hakɛ bɛ yen o bɛ d'o ma f'a ka seli baraji bɛɛ bɛ ban sun baraji bɛɛ bɛ ban hiji baraji bɛɛ bɛ ban mawuludiyɔrɔ taga baraji bɛɛ bɛ ban nin bɛɛ lajɛlen bɛ ban o tuma la hali bi jurumantigi dɔw bɛ yen u b'a fɔ ala anw bɛ yan dɛ fɛn ma di anw ma dɛ ala b'a fɔ bɔn a ye dɔ bɔ olu ka juguman na a k'o fara ale ka juguman kan parce que baraji t'a bolo bilen ɲuman t'a bolo bilen u b'olu ka juguman minɛ k'o fara ale ka ɲuman kan k'o fara ale ka juguman kan ala kɛra k'o fa turihat alayhi o juguman ninnu bɛ kerun ale kan summa turiha fi nnar o bɛ sɔrɔ k'ale yɛrɛ fili jahanama kɔnɔ a ka baara ye mun nafa ɲa o kuma la silamɛw n'an bɛ fɛ an ka silamɛya ka nafa ɲa an ye an ka mawuludu ka nafa ɲa an ye silamɛya bɛ ka taa cogoya min na an ka seli mɛ an k'a bɛɛ kɛ o ye fitina ye dɛ wallahi n'an selila n'an y'a bɛɛ kɛ wallahi o ye fitina ye donc fo seli de ka kɛ i n'a fɔ ala y'a fɔ cogoya min na a ka kɛ barrière ye an ni kojuguw cɛ inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar seli de bɛ adamaden bali ka bɔ kojugu la fɛn min man di ala ye seli de b'o balo o de la alakira ye hadisa dɔ fɔ ka nin kuma in k'o sɔn ji la a ko man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkari falaysa bi musallin a ko maa o maa bɛ yen ni seli i bɛ seli don o don i bɛ seli la a bɛ san kelen bɔ bi a bɛ san fila bɔ a ma jogojuguw bɔ e la ko da la k'i ma seli ayi ko ka da ala t'a yɛrɛ sɔsɔ ayi o de la ko maa dɔ bɛ seli mɛ n'a ko salamu aleykum dɔrɔn seli b'a danga o ye jumɛn ye i m'a ye ni sunkalo sera an fɛ a tolo maaw tɛ taa misiri la bilen ko alimami min bɛ yen k'o ka seli ka suma alimami rapidiw bɛ yɔrɔ dayɛlɛ kare fan bɛɛ la dɔw b'a fɔ ko ko yan cɛ misiri ka jan anw tɛ taa yen anw m'an ta kɛ yan Allahu akbar Allahu akbar i bɛ biri o b'a sɔrɔ o kɛra Allahu akbar i b'a dɔn ko n'i y'o kɛ n'i tilala seli b'a fɔ cogo di seli b'a fɔ dayya'aka Allahu kama dayya'tani e min ye ne kɛ k'an kɛ cogo juguya ne bɛ ala deli ala k'e yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ juguya
seli ben de foyma ni seli danga be gemay ni seli danga jogo be nya ni seli danga e be se ka bo ngalu tigala ni seli danga e be se ka bo lomina e be se ka bo doro kutala e be se ka bo hasidiala e be se ka bo munafiqala la mala na mi seli anga jilaja seli akechugo nyuma abiri anga biri ruhula mimbe fo ango fo mimbe kesu yudula ango ke kanya anga seli chugo nyumana no kera ni yo salamu bla Allah subhanahu wa ta'ala seli be do kiye e ne ke kanya wa ala ki ga kunya ya rabbi ne be ala deli nene aw ya rabbi ala manene aw ga kunya nene aw ya rabbi ala ma ga kunya salo an sigira ni kene keli ga do ke ko ala ka samre irana ala yina irana ambe ala deli samre fana be ala bulu ya rabbi ala ko irana ya rabbi kanene aw fara samre yi baga ga ala ko kani amin ya rabbi kasoro ambe herala minga boni bitay akasoro ambe garzigala minga boni bitay ako ke ala kira barka kama o mala de benga kuma datugu ambe ala deli samre fana nga sigi kene ga ga ko ke ala ko kani era nimbe salame mazajtada anjara be mogolate bedame maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim muhammadun sayyidul kawnaini wa saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi huna al-amir an-nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami. Alhamdulillah yere nyabe jamana janjigila bora che bora muso bora dem sen bora mo koroba bora ko mauludu alhamdulillah mauludu kera kanye bere wula bere mobiliser ni mauludu ko ina be che fara muso ka janjigila be ya me alhamdulillah me ala barikada ajarani mengi ni muso misenu fe be ka do kal be ka kalanke meme la kalanyoro lawo meme kalanki ga so be ki jilaja u ka do ka fo islamia inde be laba be ki chesrala en tout cas arni ma se ka do don iga seli fardaw asuna amusabu seli suna farla musabu bada kabila yame iko lu don ka seli ke kanye iko don ka seli fe undo ambo de ngini musulmani fe be ka bo ki jilaja islamia na ka islamia ke kanye ambo de ngini ala barkala ambi barka dala ni kirai ka barka dan fanan bawe ala ni che Sherif la télé ala ka barka do anga télé soyna mbal makani che ay barake télé soyna na do faraka parce que ay fembe yira mo gola sisa vraiment annu sokadi mawlunu ni nyan sam ga ani sabadi yala alhamdulillah rabbil alamin amba nga seli ke chugo do amba an chewu mina chugo do ambe kabla do ambe bada do ambe janaba ko chugo do ambe duwa minke allah taala ka sabal damma ala ka anga jamana sumaya ala ka jamana sumaya ala ka anga dugu sumaya ka anga quartier sumaya ka anga du sumaya an islamia dube ala ka anga demba ya kan sagoy ala ka nan dlo mogola ala ka nan bona sidlo mogola ala ka ya fa anga julmu kelewma ala ni kira bay barkana allah harama salli ala rasuli allahumma salli ala sayyidina muhammad salatan tunjina biha min jami'i illa ahwali wal fati wa takdil lana biha min jami'i al hajat wa tutahhir lana biha min jami'i as sayyiat wa tarfa'una biha indaka ala darajati wa tuballighuna biha aksha al khairat min jami'i al khairat fi al hayati wa ba'da al mamat allahumma salli ala sayyidina muhammad al fati lima ukhlika wal khatim lima sabaka nasir al haqq bil haqq wal adi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa mikzari اللازم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين من بدو أوكي sanwere nyina nta ya nsoro na alaka sanwere ta buyani ne alaka jama chaman damma alaka nyeme ola alaka barka do maulutuna demsenu alaka barka dula alaka ko islamé alaka nyere balo islamé aka anan bona nan zura ni islamé be kan fatuni ni maniyai sallallahu alaihi wasallam ambe allah subhanahu wa ta'ala deli duwa munun kera ya rabbi alaka duwa nunu mine kalansoyin alaka atanye kalamunu be kuna alaka famiyau du ula kalamunu be kuna alaka uke ka famu kala deli ya rabbi samare mauludu alako iranna herala wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
ka fusa ni sanu ni wari ye donkan